الحمد لله رب العالمين حمدا يليق بجلال وجهه وعظيم سلطانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أيها المسلمون، اتقوا الله تعالى واستبشروا بقدوم شهر رمضان، شهر الخير والبركة، فيه تضاعف الحسنات وتكفر السيئات وتغل الشياطين. لقد اختاره الله من الشهور فأنزل فيه القرآن على نبيه صلى الله عليه وسلم فقال: شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصم. اللهم بلغنا رمضان. أبا على فوكاتنو كولي مندون كعلى بركة. اللهم لك الحمد كله ولك الشكر كله وإليك يرجع الأمر كله. أنت كما أثنيت على نفسك جل وجهك وعز جاهك، تفعل ما تشاء بقدرتك وتحكم ما تريد بعزتك. يا نعم المولى ونعم النصير. الحمد لله بجميع محامد الله، ما علمنا منها وما لم نعلم، على جميع نعم الله ما علمنا منها وما لم نعلم. أما لفو كاتنو كاولي مندو كعلى بركة تنوب علي دافع بلمو مسدو تنمي لوني الله تعالى ككلنجي ككا، تنمي لوني الله تعالى كفا ما يبني ككا على يردبو حكدو كشيريا وعلى ككلبانجيا على كليندو فرنغان فويتا على السرشيف. له الملك مري على تي وله الحمد. الله تعالى يتنوتي تنقنما منوني على كبنياكك، وهو على كل شيء قدير. على به ستي فما بيسي قبلا قبكني سباي كشيريا كروكرويا على كراكتشينيا صلى الله عليه وسلم ككشيني نما شاما ينا على في أكو جيدي كراكا صلى الله عليه وسلم. أنا على كرا سمو أنا كصحابة لوي أجنوني أني ما منزونا كي سيدا وسيدا نونا فكتاسي القيامة سنة سلمة وكو أني ويلدا كان غربلا نداء التقوى على يسرا يويلدك. اتقوا الله تعالى أيسرا على من سكرة ليدو على من دي كوبي على من دي بكوبسكي سينغا أكوبي بنا كنتي على من في أم بيبي سينزيلك على من مغوين أوكي ambe de besra kakata ala feide yo famu imo famu idaru law imma daw law ambe kumbe ala feide ka woni mamu ndara la ka kumbeli nyeski
فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا. كوني ما من دامبا لكوين على بنيون به كي كبار ما كيكا تشايا وكان الدافنشي يرد كبار يكبروا جي عليه وكمنا إدارة لو إني على نيون به إيرما دالو إني على نيون به نمون دارا كبلا كنيسكي أكمل دون كلو كدون سهرة ما يا رب على كم فرو جم كلوك أنجلو كوكا يوم ويلي كان على نيسرما أمي يوم هكريجي أما بولوشين فدون نتوما أما بولوشين نمبر دون نتوما ويجمعي شهر رمضان سنغلو كوني akuma fokuma sirasa asebe korosuyana shimafe ya rabbi alaka franchika ayatu angani soja istabshiru biqudumi shahri ramadan angani soja ni sungolu nali angana beke joroy angana beke hami angana beke sungolu musaka kwi angana beke kongo nyesranye angana beke min o nyesranye ayatu angani soja ka sungolo be sungolo yi Allahu ta'ala ka bunyaye ala ka samanti yadu ay mi sukandi ni manduni ama fo shun makke mandun de menum fede qur'ana yo fo ko shun te batoy min fardara on da makka ko fardara mo ko ka ko on nga sungolo ni joyinata khaso isumunum bala ala e bunyam kala angani kalu kili min fla ambulo ni mandun temenu nga kibaru laje ita nyonyi kibaru la an kibaru munun sura munun masi amma ko tede abi man temenu nga kibaru munun sira amma iti sungolo nyonyi ulu mandun bulo panan alay ni mandu imbunya ni sungolo yi angani soja ka kumbe sungolo hera kalodu شهر الخير هير قلود والبركة بركة قلود أكلوا إندلا دون بو من يون سوسو على كرك كمو صلى الله عليه وسلم كما من شهر كبو على كرما القرآن آية وبا سبتي نقريالي ويكا فسنولو بارا وني واتي تو بارا تكري akorate kwa manski ka sungolo kelele kono de mumini shibe baran mange kumai mumini ka sado be aka chesri kumai wa'bud rabbak hatta ya'tiyaka al-yaqin nga sungolo e promo kalude anga do fara baran maka kalumina kadaka akalo sarake chugo oni kalu to tatekili tudha'afu al-hasanat baran mom bi doublé ka chaya kaski oromaya yake wati gwanza fe o saraka nga damima ni sungolo do bo faraka ka anywana ya ka chaya sungolo de la durumu yafa dabijele kateme kuma toka ala bi durumu yafa ka chaya sungolo la bal ala kirka hadisa na sallallahu alaihi wasallam shayatinu munu yeru bijala mon feka waswasa bla mo sigoro ka kujugu masri mowi kulu bimne ku dongolo mandawna ka jolo ko kula sungolula o lo ya soro don ba do mana koro were fotugo were kula da hadisa ko ni mai fota da ka jelela ko sungolula nege debike shayatinu na ufirike kadunu kabara koronche no yebu cheslimige adama dun no fe kaddu adama dun ya ala ko barachi awa oko sungolo de kalu ala re kalu min swandi kabo kalu to chela fa anzala fihi alquran ala nabiyhi sallallahu alayhi wasallam chendo ama fongo sungolo qur'ana jigina sungolo la qur'ana jigina sungolo la angana nyine o kuma kele ina fana
amba ye o kuma ina ka fo da ala kira sungalo de fanada sallallahu alaihi wa alihi wa sallam kada ka qur'ana jigin ko folo min kiraka o kiraka be sungalo do de ma o pana ala kira ya fanadira ma sungalo de kono sallallahu alaihi wa alihi wa sallam o pana o qoray ko here ko nana dugu kolo koka bunya ko kera dugu kolo koka munasabaw kera dugu kolo koka sungalo kono o nyoma ke kalo shikono ni sungalo te qur'ana jigini ala rewo nyef ko shahru ramadan sungalo alladhi sungalo mi unzila fihi alquran qur'ana jigina sungalo mi nakoni hudan linnas ka ke kanda mo wa bayyinatin min alhuda wal furqan kanda farvasialidu kanda min bi cheni kalo faraka bonyona hukmani mami yo kalo in sheria au chela kore na keri nyena ikashu alaka kanyena kwe opmana ni mboya nunu laje katabla dabna sekma wala munu mani ala sonama watin na tawla ala khaso isumunu bila sungolo kono ibina yola kafo ala samandi yow ke sungolo kono amma minyonge kalo shikono جعل فيه من الفضائل ما ليس في غيره من الشهور ala samandi yow ke sungolo kono amma minyonge kalo wero kono opmana beti fabadiru wasari'u wasabiqu fastabiqul khairat aywan dan sake ay to angan laben ka o kalo kono angano beke dumini ko damay angano beke ambake di damay ko de turlu kungay te sungalo normalement na kera a chugo yere la sungalo te foi fara mashika kunguka akanga do de boal ningma mina chu anjama ngade wonna kera a chugula chendo ne ma fo sungalo tsika yele ma do ka barala nas ngakma layni mi normalement sungalo manga ke sawiye ka do fara dumini ke kaw akanga do de boal ni shun yere damne laje shun damne folo yi sungalo fardale folo min kera shun tige fe munun daga mbiye ni shun tigera dan fu yani ka suno koy ni suno ko raka wuli abana shu to kono ibe continuer tadi fuka ta se shun tige warema shun damne folo ki ode na boy ala na no nasru ka sungalo shu fela daga an na on na shu fela yelema an ga sungalo koni dron an shu fela lila mai be chun an chamanga de nga ode haqiqai an ga sungalo dron an shu fela lila foi mabu an admin kela sungalo ere din dabora ka adama di kalandi adabora amma fo ko ala bi toro la yini yede nga ijera femununa do bole fle komununa nafa do de bula kala do de bi soro akono nani ere na system wore ta yere kana ni system do e mimba to ere na bo o ko kalama ati nafa we ifon ni o bla lefe o benywana be shufela la fuka to faraka na shun tige dron daraka mi mumadu am daraka du na safu seli am tliladu na un la fajri fe am daraka du koradi saba min get lefe daraka tlila surafana ayo saba fana organiser choufe o saba kele inde ba mbulu choufe o yele mama do alaw koray kon wati dama de fali teni kira ka sahaba ulay as-salaf as-salih nun ulumun be somini e ma folo
ni sungalo kundona ka bo wati do be halsa burus kono do be sungalo kondona sungalo bita sa kuma mina iba yoro ko mola nga sungalo yoro ko yeto ando la bo ko ka gele de kadaka ere be fendu sungalo la illa be dumini kama sungalo la o ibaraide do be ga sungalo dumini ko ke fofu ndalo siga hali bato ke dongo de karamo do ko kuma do me arabu jamana karamo do ne a kuma me do ne skile mbalo yarati che titlaw ako folo ni folo sun laje ko mo kumbu la dumini de la ka fere batuma ka dumini bla ka fere batuma ka dumini ke ka tlawla ka fere batuma ko basique ni bato de ko ngawombo koroto ka tla bato de la sisa kana fere dumini ma ama tien fois ay tien de fo ifidiri jigina wal ni safo jigina bebe buliki ema ikra ko sallallahu alaihi wasallam koni sura fana sigira safo fana jora kwa ka damne sura fana da o koraidi aka dumini ko de boyi akili lafiyale kadna ka fere batuma akana soro foyi bi yakili be foyi la ki to batola nana msilla galaba mambe subhanallahi rafoka dafa tasbihun nunke ka dafa sundige fitri kofe aw ma ka dogole iko salamu alaikum paraw de korotombe kana fitri ni safu che ibo beke ka dominike ni bora safu la ibita temena ci angon mba ajigede komi klefela tala moneti do anashu fede ambala ka sungolo ket ada to ni sungolo be suruya hami kele na made bena auna oye amena mundun sungolo kono chena alaka musaka no ya ne ma foko o manga hamide nga sungolo koni atno la belebele o ala bato inde de o baraji ko inde wa balaka gelere min sema de o de shunyere yo ibalaka kongo somi min soro ani bi min o somi min soro ni bo o ke ala jenyini ni kama ko indabora nafa do de bolawo ni don bo shun nafa fo ba o kibi somi ni mi ngani kongo ko be fen flanya adama de ikanne ala kan nema wali nyuman doni abo na ila o fanda munum ben nak sankalu tan fla fanda munum be kongona abi hakli jigin olula abi bla nyumayana ngani e masega somini ni nsie e da sungalo programme chugo mina e bi shun chugo mina ete kon ere somi soro abada est-ce que fajiri da fe fachugo be ni yo ke ki fatew fi ngono na ki da karonke hanni wula foni min godoni sengeta a journée ko ngono ka fuko ko ngona tla ke mina fi ka don ko ko bena aw ka gele de wa anchama mbige ga tati o pana anga ko infam anga ni soja ka sungolo kumbe ni baraji chaye ni bato chaye sungolo kanga ka entraînement di akanga ke kalambloy akanga ke kalanzoy akanga ke fursoy ay mina ba adama de ju bonda do be riyadu salihina kono nere madilika me wajulla nere madilika ke wajulla ni ya fosina nga mawma ni riyadu salihina bi bolo e ka ta tay kala de mbe so nga fla bonda to la kadaka on mo goti sama ni ma faratika fo mo ba ko eski hakili ko tila abunda ina kitab tigi asebe ko fadlul ju' wa khushunatul aish fadlul ju' wa khushunatul aish ni ma fla asebe meta ko kongof samantia ani kabalo da hakela kabalo nge ya doni kasoro anguya sebe biye kasoro anemani sebe biyinga ka angeya doni kadda hakela kulu washrabu wala tusrifu innahu la yuhibbul musrifin ado ko kongof samantia
ani ka balo da hakela sebi ye ka tɛmɛ hakɛ min kan walima kuma dɔw la ka dɔ bɔ dumanko la walasa adamaden yɛrɛ se ka i ka na yaada i ka na tiɲɛ a da kan maa dɔw tiɲɛna de koyi dɔw tiɲɛna pewu tile kelen gɛlɛya tɛ ku dɔw la dɔgɔkun kelen tɔɔrɔ tɛ ku dɔw la foyi tɛ ku dɔw la i b'a ni sunkalo yɛrɛ sera i b'a sɔrɔ adamaden ka sakwa ka ca kuma ka ca kamalen wɔɔrɔ falen hali ni min talonna o b'a fɔ ko ne tɛ sɔn sini i bɛ baliku sigili a farikolo ka kɛnɛ a dafan bɛɛ n'i ko a kɛra de n'o fɔ ne ma ŋɛnɛ o n'i ko k'a de e tɛ sɔn vraiment ne ma ŋɛnɛ e ɲɛmaw na taa ye banabaatɔ ye Allahu akbar e tɛ banabaatɔ ye koyi e ye fugari de ba fagoni parce que an bɛ ka deli min na e y'a cɛ ka jugu dɛ wa adamaden mana fa dɛbɛ kuma o kuma a dɔn ko fɛn min tɔgɔ ye ko alkhashiya fɛn min tɔgɔ ye ko tafkir salim adamaden yɛrɛ hakili ka baara kɛ ani miiri ka janya i ka sira ala ɲɛ kan hali ni adamaden kasitɔ ye ala ɲɛ sira fɛ a man ca adamaden fari la tewu dɛ ni kɔnɔbara fan bɛ tewu i mana hali n'i ye kasi ɲini a sɔrɔ man di parce que ni de bɛ lafiya ni lafiyara kojugu fo n'a kɛra jagoya kasi ye dɛ n'o tɛ i kasi ka ko dɛ i kasi ka ko i fari fa ka ko ne m'a fɔ ko laɲini ye min ye alakira sallallahu alaihi wasallam ko kira tun bɛ fara sira a kɔnɔ na kuma dɔw la kɔngɔ kama riwayaw b'a sabati k'a fɔ alakira ka sahabaw sallallahu alaihi wasallam radiyallahu anhum kuma dɔw la n'u wulila u ka suguri ye ka bolo don so ka gaba kɔnɔ ka fɛnkisɛ dɔ ta k'o ɲimi ka ji min walima ka tamaruden damadɔ ɲimi ka ji min nka maa dɔw bɛ ban ka sun yan k'u ma se ka wuli minnu ma diinɛ yɛrɛ faamu o dɔw bɛ sunkalo don dɔw bila k'ale ma se ka wuli ka suguri dun a b'an dɔw ɲɛna ko suguri de kɔni ye farida yɛrɛ ye ko n'i m'o dun k'i tɛ se ka sun sɔrɔ suguri ye bato de don kira kɔni ko ko k'a dun nka dɛbɛ a ma dabɔ dɛbɛ kama dɛ nka an kɔni ni sun tigɛra fo ka taa se fo ni don kɛra an n'a cɛ sa dɔw yɛrɛ b'a ko f'u ka tile journée ji de min fajiri fɛ tile ji tɛ se ka min siɲɛ kelen dɛ f'an k'o faamu bari ko in dabɔra f'i ka fɛn dɔ de sɔmi sɔrɔ nka e b'a fɛ f'o ka bali bon n'o balila e ma se ka kɔngɔ sɔmi sɔrɔ i ma minɔgɔ sɔmi sɔrɔ o fɛn fila in bɛna e k'an ka nafa min sɔrɔ o fila sɔmi sɔrɔli la i t'o sɔrɔ o f'an k'an janto nin de la o kumana sunkalo hɛrɛ kalo don a hɛrɛ fanba ye jumɛn ye baraji ɲini baara ninnu barika kalo don baraji ɲini ko ninnu de ko don samandiyaw b'a kɔnɔ min tɛ kalo tɔw kɔnɔ Laylatul Qadr b'o la a su tan laban b'o la a su jɔli samandiya b'o la samandiya ko minnu fɔra an b'an kɔkɔma k'o de kɔnɔ mana n'i ye sun kɛ k'a ɲɛ ni sun kɛcogo ɲɛna ni i yɛrɛ kun kurun dɔɔni bana farikolo bɛ fiɲɛ bato bɛ nɔgɔya i ma nka n'a kɛ dɔrɔn walasa tile ka tɛmɛ dɔrɔn parce que an ka sunko de bɛ ɲini ka k'an bolo ye journée bɛ se ka tɛmɛ cogo min na dɔrɔn tile ka ben n ka ji min su ma dabɔ o kama dɛ e ka a cogoya e ka yɛlɛma dɔɔni dɔ ɲinɛ ta la i k'a lajɛ ban i yɛrɛ bɛna ye k'a fɔ i ye damu sɔrɔ i ka sun na i yɛrɛ bɛna sɔmi sɔrɔ i yɛrɛ kun na k'a fɔ k'i sunna tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la e m'a ye hali anw ka bi hiji n'i ye hiji lajɛ bi fɛn o fɛn n'a dabɔra ko a ka nin kɛ tiɲɛ don an t'a fɔ ko ala ye gɛlɛya de laɲini ni an ye dɛ nka ala ye ko dɔw faridaya a kɛcogo in yɛrɛ de bɛ na ni fɛn dɔ kɛli wajibiya e kan i bɛna bɔ ko dɔ kalama i bɛna nafa dɔ sɔrɔ o la
ani fɛɛrɛ tigɛ ka se k'o fɛnw éviter dun a comme bi ne police la nugo ko hiji ko VIP ko hiji ke VIP kono hiji de betate e koni foi hali bato yɛrɛ juma e ta kɛ est-ce que kuy ka lafiya do hala nga hiji foi ta andani lafiya ko kuma inte foi ta andani lafiya ko kuma inte kata hiji ke lafiya la ima to foi ma isoro ima toro ima foi karo ke halna dana bato ke chugo juma ma lafiya façon min file ka fo hiji la o tesoro ni bato ke ka ye magandala biyaw ma o ma taraki cesri bato fe e ka hotel suryana haramuna chugo ka misilla ta matrafa anyema awati durula ka umra ka chugula ka hiji ka chugula ka ala kusma chaya ka qur'an kala chaya ka tawafu chaya wallahi iteke kuma nga hiji den chaman segi tobe chugo a chaman segi tobe ko mu botodo toyeli rihla ba ku botodo sortila da ko mamu botodo tabe vacances ke to jamana do a pe fali de binate debe ite bato fariashi est-ce que fene ka nga bato somi soro la e abe éviter ini misiri che kilo fla ika ngo tamani mi matrafa parce que ya e yo e bi ka mobli kono e ka ngo tamani mi matrafa ko o gele yani ku ala jati kama ko sempara nyaw sara soro e itabe ke hotel lay bikasin do buka seli beke hotel kono do buka seli beke hotel duguma misri do lay musalla do lay hala do ado te misri rede ado e musalla de o be o chama be arabu fe hali ya abiya ampara la nyonga miseli ni yoroina o te misri de to la bisika wele ko misri nga anga barake yoro seli yoro o te misri o anga barokero selioro anya yoro do kole anga barokero la ambi seli o te misri kirita de funa soro adabora misri ya ere kama hali shine bisiga toli wala nga ka bonna hali shine bisiga ni kogo chika ka yoro do joala ya dabo doro amanga seli wati selia o etaji jugoro selioro mnundo be do buka seli beke kapa bana fɛn bato la n'anw kan ka bato sɔmi sɔrɔ o la ka wɔsi ala nɔfɛ ka tɔɔrɔ ala nɔfɛ dɔɔni an ye fɛɛrɛ kɛ ka bɛɛ éviter jango an da in bilama a bɛ kɛ cogo di ni san tiɲɛna jate bɛ kalo la wa kan wɛrɛ tɛ jamana min karamɔgɔw yɛrɛ da ni diɲɛ lafiya ko kuma tɛ o jamana diinɛ bɛ taa yɔrɔ jumɛn an bɛɛ y'a fɔ a ka kɔrɔ ko lafiya tega sɔrɔ diɲɛ la rahata fi dunya lafiya ni diɲɛ na diɲɛ ma dabɔ lafiya yɔrɔ kama koyi ad-dunya sijnul mu'min wa jannatul kafir diɲɛ mumini ka kaso de nka sisan mɔɔ datugu n'a yɛlɛ o silamɛya yɛrɛ dabɔra an ka lafiya de silamɛya yɛrɛ dabɔra an ka balo nɔgɔya la silamɛya yɛrɛ n'o don o ye kira cibɔ de bɛɛ tɛ lafiya ɲini dɔn yɛrɛ ye an bɛna diɲɛ de yɛlɛma ka kɛ alijinɛ ye wallahi kuma fɔcogo b'an fɛ yan bi a bɛna jigi kunfin kɔnɔ est-ce que lahara ko yɛrɛ ye tiɲɛ ye est-ce que koyi ma dabɔ dɔrɔn pour que est-ce que ala ma nin sariya ninnu na dɔrɔn pour que mɔgɔw ka se ka ɲɛnamaya kɛ kɛcogo ɲuman na kuma ninnu n'o de bɛ ɲini ka bɔ ɲɔgɔn fɛ o tɛ tiɲɛ ye dɛ hali n'i ye diɲɛ ko ye ala ko sira fɛ lahara ko de ɲɛsigitɔ don an bɛ diɲɛ ko fɛn o fɛn fɔ silamɛya mana adamaden ka diɲɛ kɔlɔsi cogo o cogo diɲɛ in b'a la ka kɔlɔsi walasa lahara de ka ɲini ni a ye ni maa o maa y'a b'o la a y'i nege wallahi diɲɛ kun tɛ diɲɛ yɛrɛ ye n kalena ala la a tɛ kale ni bɔ ko in nka ko in sera yɔrɔ min na bi kuma gɛlɛyara
diɲɛ latigɛ ɲɛnamaya kun tɛ diɲɛ yɛrɛ fiyewu wallahi alladhi la ilaha ghayru n'o kun do ala tun t'a ka nabima dɔw to u ka sɛgɛn yan f'u juguw k'u minɛ k'u da k'u kantigɛ alakira y'o de fɔ sallallahu alayhi wa alihi wa sallam a ko n'a sɔrɔ diɲɛ kun bɛ soso kama pese ala fɛ yen soso yɛrɛ tɛ dɛ a kama ko kafiri kun tɛ hali ji sɔrɔ ka miya diɲɛ valeur ni ala ko t'a la ni ala bato tɛ diɲɛ yɛrɛ ganza a n'a so ɲumanw a n'a falenfɛnw a n'a a damu bɛɛ ko n'i y'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan n'a sɔrɔ a valeur kun bɛ soso kama pese ala yɔrɔ ko kafiri kun tɛ hali ji ganza sɔrɔ ka miya o de y'a to Ibrahim alayhi salam kuma min na n'a y'a ka dugawu kɛ ka dugawu koron ka garan don dugawu la ala ko garan in bɔ a la ale ye garan jumɛn don a la a ko ala n b'a ɲini fɛ i ka mɔgɔw de garisigɛ tiɲɛ don ne ye dugawu kɛ yansigibaw ye n bɔnnaw ye nka a muminu de ko don dɛ ni min limaniyar'u la n ye hɛrɛ ɲini olu de ye ala ko hali ni min kafiriyara ala ko hali ni min kafiriyara n b'o damuta ka taa se sanga ni ma nka jahanama de b'a ɲɛ dɛ n'i y'a ye ala ma kafiriw jɛ yan ala ka jate de tɛ yanga n'i y'a ye ala ma mumini bɛɛ sɔn yan ala ka jate de tɛ yanga nka o de tunutɔ filɛ diɲɛ laban silamɛ la dɛ o tunutɔ filɛ ala an ka wajibiw yɛrɛ kɔnɔ e ma ye tɛ foyi mɛn mɔgɔw da bi ni diɲɛ ko kuma tɛ hali wajibi la vraiment an bɛɛ de ye kelen an ka lajɛ dɔrɔn jamana bɛ se ka lafiya cogo min na hali ni jamana ma kɛ silamɛ jamana ye hali ni silamɛya ma kɛ jamana kɔnɔ an ka lafiya dɔrɔn wallahi i bɛ lafiya min ɲini ala ko kɔfɛ i bɛ sa i t'o lafiya sɔrɔ ne m'a fɔ dɛ kuranɛ de y'a fɔ wa man a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan danka maa maa n'i kɔ dɔn ala kɔni ma ko balo in bɛ koron de koyi o lafiya min n'anw b'o kɛ k'o ɲini o basigi min n'an b'o kɛ k'o ɲini o sɔnsuma min n'anw b'o kɛ k'o ɲini an dusukun na ala ko kɔfɛ dɛ ala ko ko an t'a sɔrɔ k'o bɛ sɔrɔ ala ko de la ala bi dhikrillah tatma'innul qulub nka bi wuli ka jɔ yɛrɛ bɛɛ ye dɔrɔn e m'a ye hali ni y'anw ka dugawu lajɛ an ka cɛsiri fanba ni ala kira ka dugawu lajɛ sallallahu alaihi wasallam as-salaf as-salih ni ka dugawu lajɛ dugawu fanba bɛɛ ye lahara ko hami ye nka anw sɔrɔ bɛɛ ye diɲɛ bi hali anw ka ala ko baaraw anw bɛ kɛ k'o bɛɛ yɛlɛma k'o bɛɛ kɛ diɲɛ ko ye i bɛ ala ko baara kɛ nka i ka laɲini ye i ka diɲɛ de sɔrɔ a kɔnɔ n'i m'o sɔrɔ a kɔnɔ i bolo a ma ɲɛ a ma réussi i bolo asilamɛw a tɛ to an ka sabali a ye tɔ an k'an da yɔrɔ jɔrɔ nin diɲɛ in tɛ fɛn sɔrɔ ta tɛ dɛ fɛn sɔrɔ ta tɛ jango adamaden ka ala ko baaraw ni ala ye i bɛn sema ka baara ɲuman minnu kɛ anw ka baara ɲuman tɛ bɛrɛ bɔ i mana mini min kɛ a t'o ka kɛ ala jati kama kan'o ɲaami adamaden bɛ ala diɲɛ sɔrɔ ni baara min ye i t'o dɔn ala de b'o dɔn nka a bɛ dépend baara kɛra ni dusukun min baara kɛra ni ŋaniya min o tuma na an k'a dɔn ko sunkalo dɔ farali alabato kan o de natɔ don nka laɲini tɛ dɔ bɛna fara dumuni kan ye laɲini yɛrɛ de ye dɔ ka bɔ dumuni na ye ka d'a kan adamaden kuma o kuma ni dekun dɔ nana a ma ni gɛlɛya nana a ma jango adamaden yɛrɛ dilancogo la foyi man deli ka adamaden jolo kari ka tɛmɛ kɔngɔ kan kɔngɔ ni minɔgɔ ka jugu adamaden ma dɛ o fɛn fila min n'o bɛ sunkalo kɔnɔ a ye to an ka tɔnɔ sɔrɔ o la ne yɛrɛ ka jate la adamaden i ye fɛn min to ye ala diɲɛ ɲinini kama o man k'i tɔɔrɔ o min yɛrɛ ka teli ka kɛ degun ye adamaden ma ni sɛtanɛ bɛ donda sɔrɔ a la o ye kɔngɔ filɛ ne na dumuni ntanya de y'a se ma sɛtanɛ ka teli ka donda sɔrɔ o de la nka e yɛrɛ y'a dɔn alhamdulillah balo fili i ka so kɔnɔ i bɛ nin baara in na ala ko baara de don e k'a jateminɛ bani
ifle kan nkongo yimi muyu dumini ndayate ala barkala ala dumini no ya yi nga ere de kembe ka dumini ntoyi kodo kama bana kana fele wore kula kana to o ko ka chibulu do adama de sogoma do to wuli ka bulu yere ma est ce que ibi dimi yere koro bolla est ce que ere de bulu kan na faddo bala ya dabo ifari kene akama ibulu kan na fa bala wa ere de fana yere blala jakuyate ano asura do e bere tay kama sogoma walma ko marfati bi to ko fe ko fika kilo ake do boli ipso go de kashi nga ni ala jeni ni baradu anu ba don fana ko sarabba bala hal ma ta shun re sarada al kira ko sallallahu alaihi wasallam dis kurushi na no ko shun sarab hal meleke uta da ala yare de ba sarati mana sungalo samanje obe sungalo kono min de kolo wore shi kono fo sungalo mani ala ya kanyena koy angan kokoma ni batoy angan kokoma ni ala jeni ni baraw shu yere be ke pumi ngama angan jandola aqulu qawli hadha wa astaghfirullah al-azim al-jalil li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. الحمد لله رب العالمين حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا ونبينا وشفيعنا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. كوي يباردي على يدفع أي شغل دو شغل تيو إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات وأقاموا الصلاة وآتوا الزكاة لهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. كيكادهم هم لمن يرى إن الذين آمنوا مامنوا لمن يرى كيل وعملوا الصالحات ويجسر بارا يمن جفه jango bara nyuma samandia ka bok mamununa mo bi yonda ok mawdila wallahi ni cesri sungalu kalu kile kono ma shita dubi baraji hakimin suro ni alayrete ni cesri ni alahina anna barani mun bike sungalu kono no bula na fa bula samandi o bula mashito haket doni alayret ko kuma dai ka do mamun limaya wa amilu salihati wa baran monge wa aqamu as-salah wa yaslijo wa atau az-zakah wa jagadi falahum ajruhum 'inda rabbihim falahum ajruhum ukasrabu ye mini عند ربهم كرمغد من بافو عند ربهم كو ويجينا تو انا سبل على كوتنو على كسرا لا هردو ده ولا هردنا دي موكا على كوبو نيونا ودي دنفراي موكا دي من يانيوت الايمان بالله واليوم الاخر إماي ala keto ka limaniya gien ka bo munafiqu ma ay limaniya jose to toy ay ni fladita al iman billah wal yawm al akhir akodi akwa min an nas man yaqulu amanna billahi wa bil yawm al akhir wama hum bimu'minin enta limaniya jose to be ngala gelema ay ni fladita jon ka da ala yɛrɛ la ani ka da la ko i ni ala bɛna ɲɔgɔn kunbɛn ko in tɛ kunjɛ yɛ dɛ wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun an bɛ segin ala ma don min na dɛ i bɛ ɲɛnamaya bɛɛ de kɛ ka o segili ɲɛsigi
an yɛrɛ bɛ ka silamɛya kun kɛ diɲɛ lafiya ko min ye tan e ko n'a kɛra o ye kɛra nin yɔrɔ dɔgɔyara o la kosɛbɛ dɛ o min n'a silamɛya yɛrɛ nana diɲɛ laban karamɔgɔ bɛɛ ka silamɛya sɔrɔ dan kɛ diɲɛ min ye yan k'a fɔ k'a kun de ye an ka lafiya diɲɛ na a n'o don kira yɛrɛ min nana n'a ye kɔni o kɔni ma foyi sɔrɔ o la ok e kira ye mun sɔrɔ diɲɛ lafiya la sallallahu alaihi wasallam kira ye mun sɔrɔ diɲɛ damu na bana ko in n dabɔn tɛ diɲɛ kama dɛ nka a bɛ kɛ cogo di y'a dɔn ni adamadenw fasana kuma o kuma fasa bɛ don u ka kuma fɔcogo la n'u kolonyara kolonya bɛ don u ka kuma fɔcogo la ni adamaden ka limaniya lafura limaniya lafu in bɛ don a ka fɛn bɛɛ la hali a ka kuma fɔtaw ni adamaden hami nagashira k'i hami majigi hami nagashilen ye joni maa minnu ɲɛ bɛ sin bɛ diɲɛ ma la ilaha illallah adamaden ka kanda bi kɔni kabi kunu kanda bɛ bɔ ala yɔrɔ dɛ nka anw da in bilama kɔni a gɛlɛyara dɛ parce que maa minnu yɛrɛ kan k'e su ka kɛ limaniya kan maa minnu kan ka diɲɛ fɔ k'a nege bɔ e la ka diɲɛ fɔ k'a kanu bɔ i la olu yɛrɛ ko k'a bɛɛ ye diɲɛ de ye ko ala ko yɛrɛ mana dɔ wɛrɛ kama an ka lafiya diɲɛ na ko alors ni kalanba ye nin fɔ kunfin ye y'a dɔn a gɛlɛyara dɛ k'o fɔ farafin jamana kan fo mali la yan lafiya bɛ farafinna yɔrɔ jumɛn ye hali farafin waritigi lafiyalen don hali farafinna waritigi lafiya bɛ farafinna waritigi ka fɛn ɲuman ye da tɛ k'i bɛ siso min kɔnɔ ye n'o tɛ n'i bɔra i ka kari tɛ se ka filɛ i ka gidɔrɔnda tɛ se ka filɛ fa bɛɛ nɔrɔkɔlen don an fɛ yan wa n'i kelen ye wari sɔrɔ dugu kelen kungo de b'i da la i bɛ bɔ problème dɔ la i bɛ taa dɔ la i bɛ bɔ dɔ la i bɛ taa dɔ la lafiya de b'anw fɛ yan an bɛ lahara ko la n'an b'o yɛlɛma ka kɛ diɲɛ ko ye nka n'an m'an cogo dɔn n'i ma kalan kɔni kɛ bi maa o maa ma dɔɔnin kalan i mago bɛ sa fu a ye gɛrɛ kalan la a ka gɛrɛ kuma sɛbɛnw la n'i m'i cogo dɔn e m'a ye nin hakililaw de ye fanga sɔrɔ min kɛ sisan mɔgɔw bɛ ko bɛɛ kɛ nafolo kama parce que a jirala mɔgɔw la ko n'i ma yan sɔrɔ i tɛ foyi ye hali kalanbaw y'o fɔ donc o kɛra min kɛ mɔgɔw donna ko bɛɛ la nafolo ko in kama mɔgɔw bɛ riba kan k'a ta a ɲɛma riba banki ninnu ka juru tɛ silamɛ nafolotigi min na bi a ka dɔgɔ dɛ i bɛ denmisɛn nafolotigi caman ye a bɛ ka ala ko fari da ka banki riba ko in kɔni a b'o la dɔw bɛ réseau wɛrɛw kɔnɔ minnu ta ye fɛn haramuyalen feerew minnu bɛ dɔrɔgu affaire la ji jukɔrɔ minnu bɛ fɛn minnu ni sariya y'u haramuya maa si t'a dɔn ko ale bɛ sɔn ka nin feere nka ale bɛ na n'o conteneur de ye ka engrais di mɔgɔw ma u k'a feere mali yɛrɛ bɛ sɔrɔ ka ala ko fari da ka ala ko kuma fɔ ka ala ko dɛmɛw kɛ mɔgɔw bɛ ɲɔgɔn fa bi nafolo kama kojugu foyi tɛ bi adamaden tɛ min kɛ diɲɛ kama bon nin fikira ninnu de bɛ na n'a ye n'a nana adamaden kunna ko n'a ma e ma ye tubabu jamana kan ni adamaden ka diɲɛ ko a bɛ tiɲɛ dɔrɔn yɛrɛfa de bɛ jigin a kɔnɔ yɛrɛfa ka ca olu de fɛ yen parce que olu bolo ko in da ye diɲɛ ye ni diɲɛ ma ɲɛ hali ka sa o silamɛ dun bolo ni diɲɛ ɲɛna o ye faranga de ye e ta kan n'o tɛ diɲɛ tɛ foyi ye silamɛ bolo silamɛ bɛ diɲɛ sɔrɔ a ɲɛnama ten n'a ye diɲɛ hɛrɛ fɛn o fɛn sɔrɔ o ye faranga ye o ye kado ye o ye bonisi de ye bonisi de ye silamɛ ka diɲɛ ko de ye bonisi a bolo nka a ka ɲinifɛn yɛrɛ yɛrɛ a ka compte principal o ye lahara ko de ye karamɔgɔkɛ nin de ye tiɲɛ ye a tɔ bɛɛ ye nkalon ye fo y'a fɔ lahara karamɔgɔ si tɛ se ka yɛlɛma don la kiraw cira nin de kama mɔgɔw sɛgɛnna ala nɔfɛ yan nin de kama tɔɔrɔ o tɔɔrɔ ye muminu sɔrɔ k'a daminɛ nabiɲuman tɛmɛnw nɔfɛ mɔɔw la fo ka na se bi ma fo ka taa se alikiyama sanga seli ma a kɛra nin fikira in de kan anw de dan b'a la ko ɲɛnamaya wɛrɛ bɛ yen sarakɛyɔrɔ wɛrɛ bɛ yen an ni ala bɛna ɲɔgɔn kunbɛn
yante foye yan yette sira dama de kira kumba ka sahaba kala odela ay mi me kira to yode kun fi dunya ka annaka gharib aw abiru sabil ke jien kono komi tunga mange bisegi boro la mewbe jirkuru ma me jila tuko to atike babay aw abiru sabil wali mambina siratike dama siratike furanje no nambe yele ma je dungodo je islamero kuyi an lafiya an balu herela o ma ni mi ma balu herela l'islam ya kuyo ye kuma anu nga jamana ma famba an gambe here façon mi ma an la yini here mi ma famba talaka balu la de an jamana yoro jul balaka balu la srambe fabe jorobe fabe insécurité fabe labo et insécurité fara la balu dese ka jamana min kono ka fara marake jugu ya ka jamana min kono o jamana ma famba be ga balu here la no e je here ya be ga je here min ko fo opma ni islamé kuye ni fe kuye mi no masro kuma yala de na sura islamé di kunde ala fa nga balu here la awa mi ma here soro la ya do man na fasora la de opma na islamé maddi o kama mbo foka no bala mi chenye islamé na kunde ye anganja ndo anyere la ja antoto teya wa ala yude fo ala mi vo ni bana ala ka kuma na ka tuma warata no o ita chene de ma bamba aya ingala ya na kadiya fokutu babbela aya manga gwamma la kadaka a kungude on zorobi ala ko ngana to jenga malasa kada ila du mun fo chene de wala du o yande ya ayuha nas inna wa'da allahi haqq wa wa'du jmai أما دوما أي جين تعتقب فلا تغرنكم الحياة الدنيا كأنا تو جين لتكين ما يك عملتها أكنا تو شيطانك عملتها أن بقرا يجين لا فيه أكوكم فأما من طغى وآثر الحياة الدنيا فإن الجحيم هي المأوى وأما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى فإن الجنة هي المأوى أما الجنة بيجين كنا يا على كوني ما من يادر فأما من طغى كوني ما من يادر كدانسه ikira fama yo ikira na politiki yo ikira ma dawla mana ke ma faso iyadara ikafara ibana alaka ya marula wa athara alhayat ad-dunya jela tikenye ma yade sukandi jela fia ahere ambendia emano sura hisabu kono emano sura fe ode ko de kan la yini folo ye jede sukandi la haraka فإن الجحيم وعدان مدي وتبوسيرو هي المأوى أتكو دغيرو يدان مدي وأما من خاف مقام ربي كون غني ما من سرنا كافي بنا جوي من يكلنا إني ألا بنا نيوم بنا كيري القيامة ونهى النفس عن الهوى كني سما كبوا دمالا فإن الجنة هي المأوى كو الجنة يوتو دغيرو ألا كوكم بل تؤثرون الحياة الدنيا ko aw be jina tike nyina mayde skwandi adama de retta biala ay jin min folo ya kila ko de nyonte abo min skwandi akwaya jando ayra lade wal akhiratu nyina maya wara be la rabbi khairun de herakabu wa abqa de bitosina akukum kalla bal tuhibbuna al ajila wa tadharuna al akhirah akaw be aw be tilmani abeko tilmani de abeko tilmani ako ngabe ke ga dore min to ino al qiyamah asra laka la haram mangutu ka fara Qur'an de fambella kana to jien ko ka ke sababu yake ka ala ko cien kana to jien ko ka ke sababu yake ka la har ko cien
o diɲɛ ɲinina joli do o diɲɛ fara ɲɔgɔn la joli do o nafolo fara ɲɔgɔn la joli do n'a ko tɔ yɛrɛ ma k'o ɲɛna o de ka ca ala ma bi yɛrɛ mala sani diɲɛ ala ye min fɔ ala n k'o de do wa mal hayatu dunya illa mata'ul ghurur damuta min n'a mala san bɛɛ a bɛ bɛɛ bila i ja la maa si t'a fɔ ne tilala sisan kɔni sa ala ne tilala ne b'a fɛ ka fɛn o fɛn kɛ ne tilala o bɛɛ la sisan sa ne b'a fɛ ka taa e y'o mɛn jɔnni ta mɛ diɲɛ projet de bɛ ban maa bɛ tila yan na maa bɛ yan sɔrɔ ni maa min bɛ lahara de ɲini yan i cɛsiri nka n'i k'i bɛ yan de ɲini yan yɛrɛ kama hali ni i yɛrɛ ka jate la k'i ye yan sɔrɔ waati kunkurunin do koyi waati kunkurunin do koyi ok e yɛrɛ filɛ e ba kɔrɔlama yɛlɛmatɔ fili i ka so kura kɔnɔ hali ne ye si sɔrɔ e si tɔ ye san joli hali ni ye si sɔrɔ an yɛrɛ b'a fɔ min ma bi k'o ye sijan ye hali ne y'o sɔrɔ e si hakɛ min yɛlɛmatɔ fili i ka so kura kɔnɔ a tɔ ye joli ye ne b'o fɔ n ko maa ti si hakɛ dɔn bɛ dɔbiti coyi nka an fɛn o fɛn filɛ hali a mana caya cogo o cogo a man ka tɛmɛ nin kan karamɔgɔkɛ an bɛɛ b'o dɔn a man d'an tulo de la an bɛ se k'an yɛrɛ malasa de o tuma na an k'an labɛn lahara baaraw de b'a damana a y'a ka baara kɛ n'i m'i cogo dɔn n'i ye kuma bɛɛ lamɛn bi fa bilen ŋaɲaŋaɲa bɛ wuli i la i ka limaniya bɛ tiɲɛ i bɛ halaki parce que fɔlɔ dɔnnibaw ala y'olu bɛn sahaba ma olu ka u ye min kalan u sera k'a waleya tuma min na n'u sera k'a waleya u sera k'a fɔ a cogo la nka bi akhiru zamani dɔnniba fanba e yɛrɛ ye min kalan e yɛrɛ ma se k'a baara i ma se ka fɛn min baara i tɛ se k'o fɔ mɔgɔw y'a cogo la i bɛna bɔda de dilan i yɛrɛ ye sisan anw b'o de la yan illa man rahimallah i bɛ dɔ ye sigida la karamɔgɔ don a tamago tɛ misiri la a bɛna mun fɔ misirila taa t'a ɲɛ ye o misirila taa t'a ɲɛ ye jamaseli ko t'a ɲɛ ye a bɛna kɔrɔ wɛrɛ ɲini jamaseli fisamandiya minnu n'o ye hali kunfi hali minnu ma kalanjan kɛ n'olu ɲɛ b'o hadisaw la a bɛna kɔrɔ fɔ cogo wɛrɛ ɲini o la parce que n'o fɔra a cogo la dɔrɔn mɔgɔw bɛna maa fɔlɔ min ɲininka mun na e yɛrɛ dun t'a kɛ kunfi b'a yɛrɛ ɲininka hali n'a siranna k'i ɲininka kɔni n'i ye fɛn fisamandiya kɔni fɔ nin bɛ tan nin bɛ tan a bɛ maa fɔlɔ min kɔni lajɛ o ye e yɛrɛ ye mɛ fɔlɔ dɔnnibaw baara nɔgɔyar'u bolo ka d'a kan u ye min fɔ u ye min kalan u y'u seko k'o la o tuma u sera k'a lase mɔgɔw ma cogo la ne ma deli ka Hasan al-Basri ka kuma f'e ye wa Hasan al-Basri u nana fɔ a ye k'a ka jɔn ka hɔrɔnya fɔ mɔgɔw ye jɔnw de nana fɔ a ye ko e maa ye n'i ye fɛn o fɛn fɔ mɔgɔw b'a labato o tuma na an n'an bi yɔrɔ i ka kuma jɔn ka hɔrɔnya ni fisamandiya kumaw ka a bɛ kɛ sababu ye jɔn caman bɛ hɔrɔnya e filɛ n'i kumana mɔgɔw b'i ka kuma lamɛn Hasan al-Basri y'u ka kuma naamu laminɛ nka a ye waati jan kɛ a ma kuma walada in kan don dɔ dɔrɔn a sinna ka bali ka na poyi ni kuma in a y'a fɔ wajuli la min kɛ jɔntigiw y'u ka jɔnw caman hɔrɔnya u bolila ka n'a yɔrɔ u ko karisa i mɛnna an kan dɛ bi y'a tɔn ye nin fɛ yen a ko tiɲɛ don a ko nka aw y'a fɔ kuma min o y'a sɔrɔ jɔn wala ne yɛrɛ de ma deli ka dɔ kɛ nin baara in na fɔlɔ o dun y'a sɔrɔ jɔn dɔ ne bolo jɔn yɛrɛ sɔngɔ tɛ n bolo k'o san k'o hɔrɔnya ko ne tun bɛ kɛ ka n débrouiller fɔlɔ ni n yɛrɛ ye kelen hɔrɔnya tuma min na n bɛ sɔrɔ k'a fɔ mɔgɔw ye ko jɔn ka hɔrɔnya fisamandiya ka bon ko ka d'a kan n bɛ maloya k'a fɔ mɔgɔw ye a ye k'a kɛ ka sɔrɔ n yɛrɛ tɛ foyi k'a la anw ta bilama bɛ cogo di la ilaha illallah an bɛ nin bɛɛ la n'a mɔgɔw kɔntanna wajuli fana na u bɛ tila ka diɲɛ lagosi adamaden i ka ɲɛnamaya bɛɛ bɛn bɛ diɲɛ ma i bɛ tila ka diɲɛ lagosi bɛnbaliya min b'anw ka diinɛ ko la yan n'i ye diɲɛ ko bɔ a la tɔ t'i dɛ hali misiriw kɔnɔ mɔgɔw ɲɛ tɛ da ɲɔgɔn kan ala ko don wa diinɛ tɔnw na mɔgɔw ɲɛ tɛ da ɲɔgɔn kan ala ko don fo n ka bila a ɲɛmɔgɔya la o ye ala ko ye n bɛ ɲanga ka n yɛrɛ jira ne de ye kari ne de ye kari o ye ala ko ye e ma ye wajuli damadɔw bɛ yen i bɛ fama k'olu bɛ sa
yɛrɛ jira ko kuma fɔli man jan fɛ bilen waso ko kuma fɔli man jan fɛ bilen parce que o fɛn fila yɛrɛ ŋana n'i b'o ŋana yɛrɛ ɲini di akhiru zaman karamɔgɔ sidɔnbaliw de don ka diinɛ yɛrɛ yɛlɛma k'a kɛ yɛrɛ janga ye k'a kɛ waso ye mo ko Balaam bun Bawura Balaam dama min bɛ Mali la jɔnni b'o da dɔn ko Balaam tun bɛ Bani Israila ko a ka dɔnni kɛra sababu ye ko k'a halaki ko a tun bɛna Musa danga o ta ye b'a ni Musa cɛ anw ta kɔni sisan dɔnnibaw bɛ Ala yɛrɛ de ka k'a kɛlɛ sisan dɔnnibaw bɛ k'i ka Alakira yɛrɛ de lagosi sallallahu alaihi wasallam Alakira ye baara minnu kɛ bi n'i ye dɔw sigilen ye ko dɔw lagosi kafiriw ɲɛsiranya kama communauté internationale ka luwaw kɔkɔrɔma doni kama an fa ko n'an ka diinɛ na bi dɛ an ka ko ɲɛnabɔw kalifa bɛ o ma façon de la y'a dɔn o jamana kɔni n'i m'i cogo dɔn i bɛ taa woyo fɛ dɛ parce que adamadenw b'a fɛ bi Ala ye kiri o kiri jigin fo olu hakili ka donyɔrɔ sɔrɔ o la fo ni tubabuw ka sisan article ka bɛn ɲɔgɔn ma n'o ma kɛ silamɛw b'u ta fɔcogo yɛlɛma yɔrɔ ɲini pour que a ka bɛn diɲɛ ma bi diɲɛ modernisé don cogo min na diɲɛ taara ɲɛfɛ cogo min na mɔgɔw bolo ko minnu ye violence ye n'o o kiiri bɛ silamɛya kɔnɔ k'o kiiri ɲɔni ka bɔ yen walima k'o fɔcogo yɛlɛma diɲɛlaban karamɔgɔ yɛrɛ ka wuli ka jɔ bɛɛ filɛ fattaqullaha mastata'tum ne dɛsɛra ka nin kɛ mais kira ma foyi kɛ ɲɛnamaya kɔnɔ fo ka taa lahara se k'o bɛ kɛ ko lagosilen ye silamɛya o fɛn tɛ silamɛya kɔnɔ dɛ kira ye fɛn min kɛ sallallahu alaihi wasallam ka taa ka silamɛya to a ma nasugu ko maa dɔ bɛna fɔ bi k'o ye damatɛmɛ ye k'o ye dansago baara ye ka da tubabu ka manamanakanw kan tubabu dun bɛ kɛ ka fɛn kɛ bi min ka jugu ka tɛmɛ o ka siɲɛ 1000 nga o légalisé don o validé don basi foyi to la tubabu bɛ wuli u bɛna jamana dɔ filenkolon ci k'a da kolon ci u ka hakilina dɔ defani kama walima k'u bɛ fɛ ka président dɔ kɛlɛ ka bɔ yen walima k'u b'a fɛ ka nizamu dɔ taabolo dɔ kɛlɛ ka bɔ o jamana in kɔnɔ walima u b'a fɛ ka na n'u ka taabolo ye u bɛ se ka jamanaden fa fo maa miliyɔn o tɛ kojugu ye nka o mɔgɔ kelenw de bɛna sigi su hakɛ min bɔra deuxième guerre mondiale première guerre mondiale silamɛw de y'o kɛ guerre mondiale islamo ka fɛn labɛnnen dɔ n'i ye kira ka jihadu ka Umar ta Abubakar ta far'o kan ka Umar ta far'o kan ka Usman ta far'o kan silamɛya tariku jihadu su bɛɛ fara ɲɔgɔn kan guerre fila in su ka ca ye nka guerre fila in ka kan o tun bɛ kɛ diɲɛ nafaw de kama o bɛ kɛ mɔgɔw marali kama u ma ɲɔgɔn fɛ basi foyi t'o la o kɛbaw de bɛ Ala ya place la n'olu ye min kɛ o ni kɛli ka kan nka mɔgɔw bɛ kɛ ka u sigi bi u bɛ Ala de juger subhana an b'o de la yan bi o Ala ka kiiri Ala ye min fɔ diinɛ wɛrɛ mɔgɔw ma ahlul kitab kitabu dungew kuranɛ ye min fɔ o la n'i y'o kalan b'a fɔ k'i ye chrétienw nɛni ka kuranɛ aya kalan k'a kɔrɔ fɔ Ala ye min fɔ chrétienw ma Ala ye min fɔ yahudiyaw ma e dan ye k'o de lase koyi a fɔ ko e de bɛ k'e ye chrétienw nɛni k'e ye yahudiyaw nɛni k'e ye maa ye maa min tɛ se ka tasamuw kɛ e tɛ tahayus tɛ e la o ma modéré vraiment kira tun t'a kɛ tan an ne nin ye min fɔ kira de y'o fɔ ne ye dɛ sallallahu alaihi wasallam n'i t'a kɔ bilen i t'a fɔ an ka tilen ko i kana kɛ ni maa min n'i bɛ kira kɔ i k'a fɔ n'i t'a kɔ bilen i k'o fɔ n'i bɛ ninnu de kɔ taa u nɔfɛ yen anw bɛ Alakira kɔ sallallahu alaihi wa sallam n'an ma dɛsɛ a y'a kɛ cogo min an b'an da kɛ ten ni Ala sɔnna a ma n'an ma dɛsɛ n'an ma se ka min k'a ta si ye an dɛsɛra de n'o tɛ an y'a dɔn k'a y'a kɛ o cogo in min ye o de ka ɲi foyi ma ɲi ka tɛmɛ o kan silamɛ ni nin ka balo dɛ i ni nin hakilila ka balo a ɲini Ala fɛ i ka fatu nin kan a sera ka kɛ sa a ma se ka kɛ o ye Ala ka sahaba bɛn o ye ni Ala y'a se k'i ye ya rabbi an bɛ baara ɲuman minnu ŋaniya ta Ala k'u kɛli se ka an ye Ala ka dili don an ka limaniya la maa kan ka limaniya dugawu caya i yɛrɛ ye nin waati ninnu na dɛ to k'a caya
اللهم جدد الإيمان في قلبي أدم ديكو فولي تشايبي اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من الراشدين يا مقلب القلوب ثبت قلبي على دينك أنا فولي تشايا فتنة بركة بكيكا بنياك تافه سلامو ورس أسيرا ورلبي أم ملويا آيا دو وربي آيا نبولو فرما نيندا ماتمنا على دي دونغا كمادو على يوفومون ما وربولو ودماتمنا لا إله إلا الله نمي جيس لابا كنو سلامة بالدشدي نسلامتي كما جاشلين سلامتي كما نغشلين سلامتي دوما سراج ala kan balo islamay check ala kan fatu liman yadatuka anga jamana ala ka baski here kumun ba kono ala ko luji toro kumun ba kono ala ko nagash ala ka baski do anga jamana kono joli bon ya rabbi ala ka jo ala ka lawangul mandi ama sungolu minan na tofle ya rabbi ala ka franchika ala ka baral madayla ay akono nay minki ala ko mine ala kan jidi ala yesrael ala kan jidi liman yala ala kan ngabara beje alay ala kan daven fo yoroka allahumma salli ala sayyidina muhammad وعلى آل سيدنا محمد وسلم اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى ونعوذ بك من الفقر إلا إليك ومن الذل إلا لك ومن الخوف إلا منك ومن التوكل إلا عليك ومن الرجاء إلا من عندك ولا تخيب فيك رجاءنا وصل اللهم